صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله إمام مرسلنا صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلم دي تشمانا مسلما كبوكا بيفو نبادو مسلم نيغون كانو نيغون ala kanu ɲɔgɔn ka bɔ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ala aw ka sa jɔ de bɔra tuguni masha Allah dugubila ka fisa lada wuli ye alhamdulillah n b'aw fo n ye retard fitinin dɔrɔn de ta ko di juma jigira a mɛna dɔɔni mɛ n yɛrɛ tun tɛ forme bala bi dɛ mais téléphone cayara ko n ka wuli ça donne du courage n b'aw fo baw bɛfo baw bɛfo ka wale ɲuman dɔn ni mɔgɔ y'i kanu ka ban surtout ala ko la o de y'a bɛɛ ye alhamdulilahi rabbil alamin n y'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka duwawu k'aw ye ka duwawu ɲini aw fɛ comme d'habitude a ye duwawu kɛ n ye dɛ a ye duwawu kɛ n ye n fana bɛ duwawu k'aw ye ala k'an bɛɛ sabati diinɛ tiɲɛ lakika kan ala k'an laban ɲɛ ala k'an kunnadiya ala k'an jidi ala k'an kɔlɔsi ala ka limaniya belebele di an ma n'i ye limaniya sɔrɔ i b'a bɛɛ sɔrɔ ni hadamaden ma limaniya sɔrɔ a tɛ fosi dabila o a tɛ fosi dabila parce que a b'i kunna kuma bɛɛ he ne wa diɲɛ wa n b'a sama de i bɛ ka fɛn jugu sama dɛ diɲɛ diɲɛ subhanalayi n'i ye diɲɛ faamu dɔrɔn i b'i doni jigin a bɛɛ la a ma fɔ ko n'i bɛ diɲɛ in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka diɲɛ bila k'i kana dumuni duman kɛ o ma fɔ mɔgɔ ye dɛ k'i kana parili ɲuman kɛ o ma f'i ye dɛ k'i kana don mobili ɲuman kɔnɔ i kana don so ɲuman kɔnɔ nin si ma f'i ye komi k'i miiri ko saya bɛ nin bɛɛ kɔfɛ san 100 a bɛɛ laban ye saya ye tile 1 a bɛɛ laban ye saya ye n'i ma ban nali ma i tɛ se ka ban taali ma dɛ inna lillahi wa inna alayhi rajiun inna lillahi wa inna alayhi rajiun i nana ka bɔ masa in fan fɛ i bɛ tila ka segin a fan fɛ n'o b'i kunna i bɛ sabali limaniyaw degerew bɛ ɲɔgɔn ye mais ala k'an bila a degereba kɔnɔ n'i y'a degereba kɔnɔ sɔrɔ foyi t'i ɲɛna fɛn ye tuguni ala ka degereba d'an ma ka duwawu k'aw ye ka duwawu ɲini aw fɛ ka sababu ɲuman k'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ ne ni aw bɛɛ ye an denw ala ka barika d'u la ala k'u sabati ala k'u jidi yalaw yarabi minnu bɛ tunga fɛ ala ka tunga nɔgɔya aw ye mobili ko bɛ min na o so ko bɛ min na o furuɲɔgɔnya ko bɛ min na ala ka bɛɛ nɔgɔya minnu ye muso furu ala k'u n'u musow kanbɛn ala k'u denw ala ka barika denw d'u ma minnu ma furu fɔlɔ ala ka cɛ ɲumanw ni muso ɲumanw nɔgɔya aw ye tunga ka gɛlɛn dɛ a y'aw jija tungarankew ne yɛrɛ ye tungaranke de ye n nana so n ma na so parce que ne bi yan mais n denw bɛ kɔfɛ n mɔdenw bɛ kɔfɛ donc ne tɛ se k'a fɔ ko ne tɛ tungaranke ye dɛ ne bɛ taga segi la entre la France et ici n fa mana Amérique ma mais n bɛ labɛnni na ka taa mɔdenninw caman bɛ yen fana alhamdulilayi nin bɛɛ ye simɔgɔya de kɔnɔna ye ne ni dɔw ye fila ye olu bɛ dugu bolo a mɛnna n dɔgɔnin ye dɔw ye olu bɛ dugu bolo a mɛnna ni ala ye si d'i ma k'i den ye k'i mɔden ye ala ye koba k'i ye dɛ fɛn bɛ ala hinɛ nin na de ye ni ala hinɛ nin na k'i ka hinɛ i yɛrɛ la n terimuso hinɛ i yɛrɛ la dɛ n balimakɛ ni ala hinɛ nin na hinɛ i yɛrɛ la nka bi tɛmu bɛ min kan a bɛɛ n bɛna tɛmu fila kɛ mɛ n t'a janya bi mɛ ni ne ko n t'a janya kuma yɛrɛ de bɛ tila ka diya ne kunfɛ silamɛya kuma ka di sa tɛmu fɔlɔ ye mun ye hiji daminɛna hiji taga daminɛna n bɛ duwawu fɔlɔ kɛ minnu b'a fɛ k'u ka mɔgɔw bila ka t'u ɲɛ da alikaba kan ka hiji kɛ hiji ye silamɛya jɔsen dɔ ye dɛ wa diyagoya de don dɛ mɛ ko n'a se b'i ye ala ma fɔ i gɛlɛya ko n'a se b'i ye i si kɔnɔ siɲɛ kelen k'i ka hiji i mura kɔni n'a y'i diya kalo o kalo i bɛ taa n'a wari b'i bolo n'a fanga b'i la mɛ hiji kɔni ye siɲɛ kelen de ye i balo kɔnɔ ayiwa ala k'a nɔgɔya an ye ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye hiji ye weleli de ye wallahi hiji ye weleli de ye kuma in tɛ nkalon ye dɛ 2020 sɔni 2019
iji laban min kɛra yani coronavirus cɛ biye fila de dira ne Sadio ma ko ne ni n kɔrɔmuso mɔgɔ dɔ de ye ne ye aéroport la dɔrɔn ko ne ko ka d'a ye ko ne hinɛ b'ale la yɔrɔ ni mɔgɔ y'i kanu dɔrɔn ka i ka kow dɔn k'a ye ko i ni tɔɔrɔlen bɛ cogo min na a b'i kanu i ko bɛ diya ye quoi a ko Sadio Kuyate e ko ka di ne ye sa ne ko han a ko awɔ a ko wa i hinɛba de bɛ n na n b'i suis trop c'était en 2019 ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ n bɛ Paris a yɛrɛ tulo bɛ n na a ko e delila ka taa hiji la ayi n ko ne taara imura de la n ko o mɛnna dɛ n ko mɛ ne ma taa hiji la ko n b'i bila ka taa Makan kaba jafunuka n b'a jamu fɛ n t'a tɔgɔ fɔ n ko alhamdulilayi ala y'a kɛ ne nana an ye ɲɔgɔn ye aéroport de la don ne nana ne ye kalo 4 kɛ n m'a wele yɛrɛ o y'a sɔrɔ an bɛ diɲɛ giri bolo subhanallah ko dɔnkili da ne m'a wele yɛrɛ n ma muso yɛrɛ wele parce que o y'a sɔrɔ n ma pɛrɛ yɛrɛ quoi hiji taga la ne y'a danga de don ko tant que micro bɛ ne bolo ne kana taa hiji la n kun b'a fɔ kuma bɛɛ adamaden kuma ɲuman fɔ dɛ an ka hakili to an dala kuma na mɔgɔ dɔ bɛ a dala kuma ala b'a minɛ n ko ala tant que ne bɛ dɔnkili da ka micro minɛ ka to jama la ka micro minɛ ka a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ kɛ n ko ala ne tɛ se ka taa ala ka na hiji di ne ma ne m'a fɔ a ye n ko ne bɛ fɛn fɛn fɔ ne bɛ n ka exemple de fɔ a ye n lamɛn dɛ donc ne nana 3 mois après a ye ne wele 3-4 mois a don ne ni y'a sigilen bɛ a ko Sadio ça va n ko ça va an ye ɲɔgɔn fo a ko Sadio depuis e taara e ma ne wele n dun ye carte di ma aéroport la n ko wallahi tiɲɛ don carte ko ɲɛma tununna de an ye ɲɔgɔn fo a ko nin diyara n ye n ko ala o yɔrɔ bɛ n ko ya ko han n ko ne jatigimuso de filɛ a ko ala ye n ko diya ye k'a ye n bila ka taa Makan san wɛrɛ o de tun ye 2019 tali ye talima kɛ min kɔfɛ yani coronavirus cɛ ok ya n'a ye ɲɔgɔn fo a ko y'a téléphone di Sadio ma a ko Sadio ne ko han e dɔgɔnin ko ka di ye dɛ n ko kojugu n ko n ba satɔ a y'a kalifa ma a ko ka di n ye kojugu wallahi a ko donc i bɛ fɛ n ka imura billet d'a ma komi denmisɛnnin don n ko wallahi billet d'a ma n k'i bɛna o min kɛ o dun n ko taali ka d'a yɛrɛ ye imura la n ko mais a bɛ diya ne yɛrɛ de ye kojugu a ko a fa ye ko k'a k'a labɛn a ka passeport labɛn k'a bɛ taa imura la allahu akibar heyi an ka to ka ɲuman dɔw fɔ o ni waso tɛ kelen ye ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye n ko ɲuman yɛrɛ de bɛ to k'a fɔ k'a ye ne fɔ de y'a y'a ka passeport préparé o y'a sɔrɔ imura de fɔlɔ bɛ kɛ yanni hiji cɛ ala y'a kɛ y'a ka taali latigɛra a taara a nana ko barika jafunuka kaba a diyara n ye hiji min lasurunya a ko Sadio ne ko han a ko hiji b'a la ka surunya i ka passeport déposé dɔgɔnin fɛ yen n ko n y'a mɛn n ye n da kamero o y'a sɔrɔ ne ba denmuso fɔlɔ bɛ yan o ma taa Makan i y'a taara imura la o nana a don a ti dɔnkili da a ti foyi kɛ ne ko n ko ne bɛna taa fana n kɔrɔmuso bɛ yala la o ma taa n ko nin ma nɔgɔn dɛ ko y'a taara o n'a ka disa bɛ ɲɔgɔn na ne fana bɛna taa balimaw bɛna fara ɲɔgɔn kan ko bɛna ne fo disa bɛ ne kunna a bɛ y'a kunna k'anw taara Makan n ko ne kɔrɔmuso ma taa n ko ne tɛ se k'a supporter wa hinɛ bɛ na n tɛ se o yɔrɔ bɛɛ la n ye n jatigimuso in wele n ko karisa ko han n ko i ye baara min kɛ n k'a ɲɛna i ni ce i ni baraji n ko nka hami dɔ bɛ n na dɛ jɔrɔ dɔ bɛ n na n ko n kɔrɔmuso bɛ a ma hiji n b'a fɛ i k'an dɛmɛ ne ka billet min bɛna di ne ma a yɛlɛma ale tɔgɔ la n ko ne ta bɛ ala bolo n ko ne ni ya ale de y'anw bɛɛ la kɔrɔ ye ni anw fila ka taa anw de ye du tɔgɔtigi anw de bɛ dɔnkili da tusa la anw ka taa kana ale sigilen sɔrɔ jama nana fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ ka anw fo a sigilen don a bɛ k'a lajɛ ne tɛ se k'a supporter n ko n ka billet yɛlɛma n kɔrɔmuso tɔgɔ la a ko alahu akibar a ko Sadio n y'i sɔn billet 2 la i n'i kɔrɔmuso ka passeport a 2 da ɲɔgɔn kan n b'aw bila ka taa i ka nin kuma in dɔrɔn kosɔn n y'a kɛ billet 2 ye alhamdulilahi rabbil alamin ala ka ɲi dɛ o de la an k'an dusukun ye an k'an dusukun ye dɛ hadamaden i bɛ fɛn fɛn la ala ɲɛ tɛ mɔgɔ si da in de la a ɲɛ bɛ yan de la ne y'o de fɔ mɔgɔ da tɛ dɛ ala ka sira tɛ mɔgɔ da la dɛ yan ala y'a kɛ ne ye an ye billet bila an ye passeport bila ka taa a ye billet ni visa bɛɛ kɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ dɔnkili da kɔnɔ dɛ n ma bɔ fɔlɔ don dɔ la sufɛ ne wulila ka seliji ta ka seli n ko ala ne ko n ko ne tɛ se ka taa hiji la ka tila ka na dɔnkili da a ko ka ca
ako ka ca dogilida ko ka ca fo n'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a ko ka ca hali ni ma se mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ s'i ma parce que a jalousie ka bon trop n ko donc ne dun ne ka taali filɛ an taali tɔ man ja ala n ko ne bɛna kɛ cogo di lamɛn mun na taali tɔ tora 10 jours ye ne ka lettre dɔ nana ko ka ne kun ka lettre bɔra préfecture de la yɔrɔ mɔgɔ tɛ kulonkɛ ka faransi papier la o ye kulonkɛriw la i kulonkɛri yɛrɛ la lettre nalen an bɛ taa date min na dɛ e ala ka ɲi o date de bi bɛn anw ka taali ma ne ka date kan ka bɛn rendez-vous kan ka kɛ tile 2 sɔnni an ka taa Makan yɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ faransi papier o ye sanu de ye et puis faransi papier ko yɛrɛ tɛ dɛ ne ye min fɔ dɔrɔn ne ko ala y'o de jɔ k'a fɔ n ko n kana taa Makan kana dɔnkili la tant que n ma dɔnkili bila n ko n kana taa Makan ko n bɛ taa hiji kɛ i b'a dɔn ko n balimamuso ni n balimakɛw ala y'o de latigɛ ne ma n bɛ ka min fɔ a bɛɛ kɛra ala ɲɛna ala y'a kɛ ne taara ne ye n terimuso in wele min ye billet d'a ma n ko karisa ko n k'a kɛra baara ye dɛ a yɛrɛ sigilen bɛ faransi de n ko ne ye lettre dɔ sɔrɔ ka bɔ préfecture la n k'a ni hijitara ye tile 2 de b'u cɛ e a ko Sadio kana kulonkɛ faransi papier la dɛ a ye n bɛɛ fɔ n ye a k'an bi yan de san joli an bɛ suturaw kɔnɔ an mansaw lahinɛ kow ka ca ni ne y'i ye kɛ problème foyi t'a la kana gêner n ko mais n kɔrɔmuso kɔni o bɛ taa n ko wa weleli don ne ma wele dɛ a ko ça c'est vrai o y'a sɔrɔ billet tigɛlen don visa a bolo billet ka ca cogo min a billet tɛ bi billet ma mais a y'a sɔrɔ a billet ka ca ne n'a ye ɲɔgɔn faamu o y'a sɔrɔ ne ko jɔrɔlen bɛ n'i y'a fɔ a bɛ na mun fɔ mais ala mɔgɔ ye ala mɔgɔ de ye a ko problème t'a la ko ni ala ye san wɛrɛ jira o de bɛnna 2020 ma ko ni ala ye san wɛrɛ jira an na Sadio i ka billet i bɛ taa ne ko alhamdulilayi rabil alamin n ye n kɔrɔmuso wele n ko lala ko ne tɛ se ka taa dɛ n ye kuma ɲɛfɔ a ko ne tɛ taa ne fana tɛ taa n ko tɛ se ka kɛ dɛ ayi ko kana sɔn o ma a ko mais e tɛ taa ne tɛ Makan dɔn n ko Makan tɛ dɔnni la dɛ mɔgɔw b'aw ɲɛ guidew bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen i ɲɔgɔn caman de bɛ taa grande sœur n de welela ne ma wele o y'a sɔrɔ an kun ye labɛnni fɛn fɛn kɛ ne ko sisan an ye fini minnu tigɛ léger ninnu ni an ka fini minnu n'an b'u don n ko e ka i taw bɔ a la e k'olu bila minɛn kɔnɔ ne bɛ taa i bila aéroport la k'i ka nécessaire kɛ e ka taa n ko ni ne welela ne fana bɛ taa e yɛrɛ mana taa o ka di ne ye kojugu n balima c'est pour vous dire n bɛ nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna n ka vie dɔ de filɛ n bɛ nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna pour vous dire que Makan taga ye weleli de wariko tɛ dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen wari b'a bolo k'a fa n'a ba hiji mais ni latigɛ ma kɛ a tɛ se ka taa dɔ bɛ yen fana dɔrɔmɛ 1 t'a bolo latigɛ dɔ bɛ na dɔrɔn a ka mɔgɔ bɛ taa o b'a sɔrɔ a welela labayika in de y'o ye o e ma ye labayika an b'o de fɔ n'i bɛ bɔ Makan n'i bɛ bɔ Madinɛ ka taa Makan n'aw bɛ bisi kɔnɔ aw bɛ labayika de fɔ ko ala y'an wele an b'a la ka n'i ka wele kan lamɛn alhamdulilayi rabil alamina donc ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna Makan ta ko ye weleli de ye mansaw k'a faamuya k'a fɔ ko i den hali ni miliyɔn b'a bolo tant qu'il ma wele a tɛna se k'i lataa parce que o cas dɔw bɛ yen dɛ n den ma sɔn ka n bila ka taa Makan a donna ta a bɔra ta an b'a cas dɔw mɛn dɔw bɛ dimi u denw kɔrɔ ou bien dɔw yɛrɛ bɛ taa et puis ni mansa kɔrɔla fana ka se degré dɔ ma kana bila ka taa ou bien fɔ n'i bɛ mɔgɔ d'a kan ka wotoro saraw ni fɛnw di sinon n'i y'a bila ka taa a laban b'i danga ye dɛ a ye mɔgɔ wɛrɛ ɲininka minnu bɛ taa Makan Makan ma nɔgɔn dɛ ne b'o de fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni se b'i ye k'a sɔrɔ denmisɛnya i bɛ denmisɛnniya la fanga b'i la taa Makan dɛ a kɛra umura ye o a kɛra hiji ye o taa i kɔrɔ ko n b'a bila ni n kɔrɔ la n'i y'a bila k'i kɔrɔ la i tɛ se k'a baara kɛ dɛ wala i tɛ se k'a baara kɛ donc n b'o conseil d'aw ma n bɛ fɔlɔ de la parce que a préparation bɛ sen na taaliw bɛna daminɛ sisan ni ala ye minnu wele olu bɛ taa ni minnu ma wele olu tɛ taa a kana bila foyi la Makan taga ye ala ko de ni ala y'i wele dɔrɔn i bɛ taa ni miliyɔn b'i bolo ni mansa ka taali n'a ma ɲɛ a kan i tɔɔrɔ a kana mansa tɔɔrɔ latigɛ dɔ de ani weleli n ko b'o fana fɔ aw ye ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye Makan taga ala k'a nɔgɔya an ye hali n'i ye siɲɛ 100 k'a la i tɛ fa la koyi n'i ye sɛgɛrɛ ye kalo kalo n bɛ taa parce que ne b'a dɔn dugu foyi tɛ yen bilen n'ale tɛ walahi dugu tɛ yen ni Makan tɛ faransi o Amérique o an far'o bɛɛ la Makan ta in de bɛ sanga la silamɛ bɛɛ bolo bi denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n'i taara i bɛ taa i ma kasi ala la a bɛ hinɛ i la a bɛ hinɛ i denw na a bɛ hinɛ i balimaw la a bɛ hinɛ i sinjiw la i zuriya bɛɛ a bɛ hinɛ a bɛɛ la
ala ka magan ta kan nogoya ni ambe aywa kabini kel na tigara kura tigara de ambe de laba makoya de kura tigara andu gilebe kan bla wi fi ni fonde ka kura tigara da nya jira ala la alhamdulillah rabbil alamin ala ka to anga klanga kuma na soni téléphone ka ba alhamdulillah ok no boray mbe mi fana fawnyana mbalmo limaniya mbe segi limaniya kuma ka allahu akbar limaniya kadide minnu b'a fɔ ni ne nga baara bila ka tugu ala ko ne b'a kɛ cogo di ni nga baara bila ka tugu ala ko n b'a kɛ cogo di dɔ b'a la ko ça coûte combien maganta aviron mashallah ala ne den lagare ko kas lagare maganta biye bilama bon franci a ka nɔgɔ ye dɔɔni ka tɛmɛ yan kan parce que ni papier b'i bolo faransi ne yɛrɛ ka taali fɛn fɛn an bɛ taa ni faransi de komi ye papier bɛɛ bolo mais mali kɔnɔna n'i bɛ fɛ ka taa ni mɔgɔ ye mali fɛ u b'a fɔ ko 4 dɛ u b'a fɔ ko 4 ni presque 5 a wari yɛlɛla yɛrɛ de o faransi avec 2,500,000 3,000,000 i bɛ se ka taa mais yan kɔni 5,000,000 yan fa in don dɛ a bɛ ala bolo ala ka a nɔgɔya aw ye ala ka nɔgɔya aw ye ŋaniya bɛ minnu kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw ye donc ne bɛ fɛ k'a fɔ min na an ka limaniya an ka tugu ala kɔ n'i tugura ala kɔ ala bɛ hinɛ i la wa a bɛ hinɛ i kɔ fɛnɛ na dɛ n'i ye silamɛya sɔrɔ i kɔ b'a sɔrɔ n'i ye ala sɔrɔ i kɔ b'a sɔrɔ walahi bilahi n b'o fɔ aw ɲɛna ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ min sɔrɔ bi dusukun lafiya ni n t'a sɔrɔ kunu n bɛ dɔrɔmɛ min sɔrɔ bi nafa min b'a la a tɛ kunu miliyɔn na wallahi billahi n bɛ dɔrɔmɛ min sɔrɔ bi a nafa min b'a la ani dusukun lafiya b'a la a tɛ kunu miliyɔn na kunu yɔrɔ yɛrɛ ɲamakalaya tun ka fisa bi fa ta fana ye bi f'i ka kɛ subahanallahi i jɔn ka n da b'o kuma in na n y'o de fɔ n'i ko k'i ti lɛsogo dun ka ban lɛsogo naji i b'o to yen donc alhamdulillah ne bɛ yɔrɔ min na sisan billahi ne bɛ min sɔrɔ bi lafiya kɔnɔ nafa min b'a la a tɛ kunun ta in kɔnɔ silamɛw bɛ ka hinɛ ne na partout n terimuso ka n'i jigi tigɛ i yɛrɛ la ka n'i jigi tigɛ ala la ala bɛ hinɛ dɛ fɛn min n'i bɛ k'a kɛ i bɛ ka diɲɛ baara o baara kɛ n'o y'a sɔrɔ ni ala ta tɛ taa dans l'obligation entre umra et hajj tanti l'obligation entre umra et hajj bon hajj de ye diyagoya ye n'a se b'i ye dɛ i si kɔnɔ siɲɛ kelen o silamɛ bɛ kan k'o kɛ n'a se b'i ye mais n'a se t'i ye fana diyagoya tɛ dɛ silamɛya foyi tɛ diyagoya ye fo n'a kɛra seli ye seli kɔnɔ hali n'i bɛ sa i b'o kɛ i satɔ hali ni i b'i ɲɛ di kɔmi i bɛ seli n'i ɲɛ ye ni maa min ko la ko seli ko tɛ ko ye o tigi tɛ hinɛtɔ minɛ fɛn ye hali n'i b'i ɲɛ de kɔmi i bɛ seli fo saya ka se fo ya i bɛ seli non o de ye diyagoya seli kɔni ye diyagoya sinon hiji ninnu ala y'o nɔgɔya ko n'a se t'i ye ko diyagoya tɛ donc olu de b'a fɔ ko seli de ka gɛlɛn silamɛya yɛrɛ baara bɛɛ ye donc i ka jaabi y'o ye bon imura fana n'a se b'i ye i bɛ taa ale kɔni i bɛ se ka taa siɲɛ 100 n'a se b'i ye mais hiji kɔni dɔw bɛ taa hiji la siɲɛ 10 yɛrɛ n'a se b'u ye o ye waritigiw ye ani minnu ala y'a latigɛ minnu ma sinon hiji ye siɲɛ 1 ye obligatoirement mais hiji kɔni umra kɔni ça c'est chaque fois ni bɛ se alhamdulillah rabbil alamina donc ni ala ye limaniya di maa min ma i tilala n bɛ fɛ ka kuma in fɔ ten de aw ɲɛ bɛ ne bɛ min sɔrɔ bi bon n kun t'a sɔrɔ kunun parce que kunun wari subhanallahi a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na sisan ɲamakalaya a ma nɔgɔn dɛ kabini ne yɛrɛ ba la a ma nɔgɔn surtout bi o de la n k'i jɔ n ka bɔ nin na n kana taa i tɛna kɛ ni ala ye i tɛna kɛ ni mɔgɔw ye wa ɲamakalaw bɛ sɛgɛn min kɛ hɔrɔnw ye yɛrɛ mais ni bana y'i minɛ i tɛ mɔgɔ ye dɛ bref donc n bɛna min ɲini aw fɛ an ka ala minɛ n'an ye ala minɛ ala bɛ mɔgɔ ɲumanw caman a b'a ka silamɛ belebele ɲumanw caman mɔgɔ limaniyalen a b'u ci an ma alhamdulillah rabbil alamin ali kunna sini dɔ nana ka na mobili kura di ne ma ko n kana fɛn fɔ mɔgɔ ye foyi n k'a to ten a y'a kɛ ala kosɔn fi sabilillahi
mais ɲuman b'a fɔ de ko n fɔ ɲuman dogoliba ma ɲi ayiwa ala jɔn i ni ce silamɛw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn ka dugawu kɛ mɔgɔ tɛ da kunna ni dɔn ko ala k'a sara ko k'a y'a kɛ ala kosɔn ko ne bɛ taa misiri la ne bɛ taa n ka yɔrɔ minnu na ko n ka don a kɔnɔ ka taa fi sabilillahi kuma banna ye n y'a kɛ ala kosɔn kuma foyi t'o kɔfɛ bilen wa a kɛra ala ɲɛna ala k'a kɛ i ka alijinɛ mobili ye i ka alijinɛ burabu ala k'a k'a ye i y'a kɛ ne kɔni mais a sara bɛ ala de bolo n'o y'a sɔrɔ n b'i dɔn yɛrɛ la n t'a dɔn yɛrɛ n ma deli k'a ye alhamdulilayi an bɛ kuma telefɔni na n bɛ dugawu k'a ye dɛ mais ko ne n'a jɔlen filɛ face en face a ma kɛ fɔlɔ a bɛ kɛ duniya kɔnɔ n'a ma kɛ duniya kɔnɔ ala k'a kɛ alijinɛ kɔnɔ i bɛ fɛn fɛn kɛra ala k'i sara donc an ka limaniya n'an limaniyara o de ka fisa n b'a ɲini bɛɛ fɛ kan'a fɔ n'i ye n ka nin baara in bila hɔrɔn b'o la ɲamakala b'o la ni ne ye nin dabila sisan parce que ɲamakala dɔw b'o fɔ ne yɛrɛ ye sadio e filɛ ka limaniya min ta an yɛrɛ bɛ se k'a kɛ koyi mais n bɛ balo cogo di i ma da i yɛrɛ la di i ma da i yɛrɛ la di sinon wallahi n'i bɛ su ni seli kɛ n'i bɛ silamɛya kɛ hypocrisia t'a la i t'i den ka fosi kɛ parce que ala ɲɛ b'i la o dɔw b'a fɔ u ye silamɛ jama ɲɛna u bɛ kojugu kɛ k'a kɛ u bɛ tile kolankolonw na wɔni kɔnɔ telefɔniw la fɛnw na a bɛɛ to yen ka na tan di mɔgɔ si ma k'i bila telefɔni kuma ni manamana kuma na non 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 parce que mɔgɔ ɲɛ t'i la mais ala ɲɛ b'i la ye n'i ko k'i tubira k'i ye ala bolo minɛ an bɛɛ ye silamɛdenw de ye mais baara dɔw bɛ yen n bɛ nin kɛ ninnu man di ala ye dogo ni bange la olu to yen sa n'i y'olu to yen ntɛnɛmuso ala bɛ mɔgɔw ci ma don o don parce que a b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ kɛmɛ k'ale ka ko minɛ cogo min i tɛ ɲani kɔngɔ t'i minɛ minɔgɔ t'i minɛ fɛɛrɛ t'i minɛ foyi a t'i kɛ miliyɔnɛri ye dɛ wari t'i bolo banki la dɛ silamɛba yɛrɛ tɛ sɔn ka wari yɛrɛ bila banki la e bɛ wariba bila banki la ka mɔgɔw to kɔngɔ ni minɔgɔ la cogo di limaniyala jɔnba tɛ sɔn ka a kɛ n m'a fɔ a tɛ économie kɛ dɛ mais ka mɔgɔw to a tɛ se yɛrɛ ne yɛrɛ min filɛ foyi tɛ ne bolo mɔgɔ bɛ hinɛ ne na ka mini min di yan n t'a mara diɲɛ na n t'a mara dɛ ne y'a tɛ min bolo n bɛ dɔ d'o ma alhamdulilayi ala ka hɛrɛ k'an ye donc n bɛ o de fɔ ɲɛna an ka limaniya an k'an yɛrɛ ɲini diɲɛ banna quoi diɲɛ banna dɛ mɔgɔ min ni ala bɛ ɲɔgɔn bolo dugawu k'i denw ye k'a k'i mɔdenw ye k'a k'i zuruya bɛɛ ye i k'a k'i yɛrɛ k'a kɛ silamɛ den n'a ba bɛɛ kana dugawu k'i yɛrɛ kelen ye ala t'a fɛ dɛ o dugawu ti minɛ dɛ mais n'i y'a kɛ bɛɛ ye dugawu bɛ minɛ donc n bɛ min fɔ aw ɲɛna dɔrɔn an ka limaniya n'an limaniyara k'an jigi da ala kan fɛn min ala b'an sɔn ala ka ɲi dɛ donc n bɛ min fɔ bɛɛ ɲɛna yɔrɔ ne ka kuma bɛɛ ye nin de ye o n'i k'i bɛ mɔgɔw ɲɛda filɛ wallahi n'i k'i bɛ mɔgɔw ɲɛda filɛ i tɛ ala ɲɛda sɔrɔ n'i k'i bɛ mɔgɔw ɲɛda filɛ bilahi i tɛ ala ɲɛda sɔrɔ n bɛna min fɔ a ye mɔgɔw ɲɛda to yen dɛ n b'o fɔ aw ye bi e ka to k'a fɔ ala ni ne ye nin kɛ est ce que ni ye nin kuma in fɔ a tɛna digi karisa la ala ka tiɲɛ joli ka bɔ i ɲɛ la kɛ ala ka tiɲɛ fɔ joli ka bɔ ɲɛw la i ka mun b'o la min ka gɛlɛ ka kuma lankolon fɛ ka nkalon tigɛ k'i b'i sigi ka nkalon tigɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la mɔgɔ t'a mɛn mais ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen la wallahi bilayi tiɲɛ fɔ hali n'i fagara ala nɔfɛ i kɛra seyidu ye hali n'i fagara ala nɔfɛ i kɛra seyidu ye alhamdulilayi rabbil alamina ni mɔgɔ min sara ala yɛrɛ nɔfɛ i ye jahadi de kɛ mɔgɔ min tora jahadi la o ye seyidu de ye a ye karamɔgɔw ɲininka a ka dɔnnibagaw ɲininka an b'u nɔfɛ an b'u k'u ɲininka a b'u ka kumaw lamɛn n terimuso nkalon man ɲi dɛ nkalon b'a don ɲɛ a t'a dugusajɛ ɲɛ dɛ n terimuso musurukuya to yen dɛ ne ta ye conseil de n b'a fɔ n tɛna kuranɛ kolo fɔ n tɛna n sigi ka mɔgɔ kɔrɔma tigɛ n tɛna manamanakan fɔ ko ni n ye mɔgɔ ye n bɛ n kuma suli min na ayi n bɛna ala ta de fɔ vendredi o vendredi ne ye n ka foli kɛ comme d'habitude n bɛ conseil min di dɔ ko kɔsa in na Sadio komi aw filɛ nin ye n'a ma ɲɛ aw tubira an kɔni tun bɛ fɛ k'a fɔ hali n'aw ma kuma an tɛ kuma mun na alimamuw bɛ ka wajuli kɛ minnu bɛ kuranɛ kalan a ye taa kalan kɛ fɔlɔ fɛn m'aw lamɛnnen bɛ ka tɛmɛ olu kan wa anw de b'a préparer minnu b'o fɔ dɛ n t'a hasidiya kuma la dɛ alimami dɔw de bɛ nin fɔ dɛ ko an ka kalan kɛ fɔlɔ anw bɛ ka kalan kɛ o mɔgɔ ni kalama wolo koyi rasulu sallallahu alaihi wasallam an b'o bi nɔfɛ n ko ci bilala a ma n ko jibrila cɛla ma ko ikra k'a ka kalan kɛ
a ko n bɛ kalan kɛ cogo di et pourtant il n'était pas jeune u ko a tun ye quarantaine sɔrɔ mais ala ye mɔgɔ caman ko a ka kalan kɛ a ko n bɛ mun kalan kɛ n ma kalan ikra o y'o de ye an fana bɛ ka ou bien a bɛ fɛ an k'an sigi ka kalan k'aw ɲɛna video de la ayi an fana bɛ kalan na o an bɛ école la yan madarasaw la wa an b'an ka so kɔnɔ an bɛ karamɔgɔ ta u bɛ na an kalan yan an b'a kan mɛ an tɛ kuma fɔlɔ de fɔ an ka dafa parce que n'i bɛ baara la e ma dafa e ko k'i bɛ bɔ n'i ye erreur kɛ u bɛ tila k'i ta réseau fɛnɛ kan an t'o kɛ anw yɛrɛ yele ye ladili de ye anw yele dɔrɔn i bɛ ladi Dawula tun bɛ mɔgɔ la ka Baba Ɲame bɔ yan a ka génération na Dawula tun tɛ mɔgɔ la k'a bɔ walayi bilayi o ye tiɲɛ ye dɛ Dawula tun tɛ mɔgɔ la k'a bɔ a m'a yɛrɛ ɲini jɔnni b'a ye écran na bilen ne yɛrɛ ka teli ka bɔ écran na sisan ka caya ka tɛmɛ ale kan sisan walayi ne kun taara n da ka birifini birinna n ko bi n ko n bɛ bɔli to yen téléphone de ye ne lawuli a kɛra Alahu Taala ɲɛna subahana wa taala ko n ka wuli ko mɔgɔw bɛ k'an kɔnɔ tanti mɔgɔ kelen y'a fɔ fila y'a fɔ n fana wulila sinon kuma dɔ la a hakilila ko kuma aw yɛrɛ bɛ anw décourager k'a sɔrɔ a bɛ ka min fɔ a bɛ dusukun dɔw nɔrɔ wala a bɛ dusukun dɔw nɔrɔ a ye sabali a kana anw décourager ka ayi a kana bɔ n'a ma bɔ an bɛ mun kɛ an kanubagaw fana b'an kanu na u b'a lamɛn o parce que n'i ye ne yɛrɛ Sadio sigilen ye ko ne sera ka jɛ nin diɲɛ nafolo in kɔ mɔgɔ bɛ avion kɔnɔ ne tun bɛ avion kɔnɔ yee sabara ni saki ala n dɔnbagaw bɛ n dɔn ne ka foyi t'a la bi ne ka finiw filɛ n'i ye hali bazɛn don ko n bɛ bɔ ka taa hali kɛnɛma n tɛ se n ko ala de bɛ ne limaniya bɛɛ di mɔgɔ ma mais n'i ye anw yɛrɛ lajɛ tɔɔrɔ i bɛ wajibi a ma s'anw ka kuma o aw kana fɔ ko anw kana bɔ ka kuma n'an ma kuma an bɛ mun kɛ an fana b'an ka bonus de ɲini na koyi anw fana b'an ka bonus in dɛ parce que n'i ye mɔgɔ kelen dusukun nɔrɔ a ye karamɔgɔw ɲininka dɛ mɔgɔ kelen mana tubi ni tɔgɔ ye wallahi billahi i b'o baraji min sɔrɔ alikiyama jɔ don karamɔgɔ a b'a ta la an fana b'an ta la imamu bɛɛ tɛ dɛ minnu bɛ k'a fɔ an kɔfɛ k'an ma kalan an b'a fɔ k'an bɛ wajuli k'an tɛ wajulikɛla ye anw ye hakili jiginnaw de ye ani témoins vivants anw y'o de ye on a fait 2 mondes donc on peut bien nous exprimer on a fait 2 mondes an ye monde fɔlɔ in kɛ o kɔlɔlɔ ye min ye an bɛ k'o de fɔ